Salam alaikum an balma malion an b'aw fo k'aw barikada balimakɛ ni aw denkɛ don an bara sila Jules Chercheur. Puis samedi 27 mai 2023. Balimaw, l'heure est un peu grave, mais pas de panique. An bɔra ka kunnafoni dɔw sɔrɔ ka n tɛgɛ da kisɛw kan. Américains ka janfa, tubabuw ka janfa, u y'an ka sarasiw tɔgɔ tiɲɛ. Surtout an ka cɛ duman dɔw ko Américains y'olu sanctionné an bɛna don a détail la ani Américains bɛ ka janfa min labɛn an kama ani an kan ka mun de kɛ. A ye vidéo in partager très bien. O tɛmɛlen kɔ ka a ɲin'aw fɛ a ka vidéo partager an ka Serifukɛ Cheikh Cherif Tiyami Ayidara kabako fura tigi a ka foli belebele bɛ yan. Kan ko ma a tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan. Cheikh Tiyami ka fura ko a bɛ ka bɔ Mali kɔnɔ a bɛ k'i imposer diɲɛ fantan naani bɛɛ la. Balimaw, furudimi b'i la, diabète b'i la, tension b'i la, koko rein dimi, banaw ka ca i jija i ka Serifukɛ ka fura ta. Balimaw, publicité tɛ réalité de don parce que ne yɛrɛ b'a ta. A ka numéro 75 64 10 10. O tɛmɛlen kan an ka kutubu n'an ka waliw fo Cheikh Lassana Kanɛ belebele a bɛ se ko a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci. Ko n'a gɛlɛyara Mali ko la wuli bɛ kɛ ka kutubu sɛgɛrɛ a ka foli belebele bɛ yan. K'Adama Nostradamus fo, vraiment a ye mobili d'an ka kutubu n'an ka waliw ma d'une valeur de 220 millions. A m'a kɛ Cheikh ye, c'est comme a y'a kɛ anw ne a kanubaga anw ne. O tɛmɛlen kɔ ka Cheikh Sala fo, Cheikh Sala Kanijalo ale de fa ye Seku Dawuda Kanijalo ye fo yan fo Tubakura. N'ale tɔgɔ fɔra Mali kɔnɔ faamaw caman b'a dɔn. En même temps, ni Kanijalo lakaw tɔgɔ fɔra bɛɛ b'olu dɔn Mali kɔnɔ. Cheikh Sala Kanijalo pratiquement Morikɛ tɛ une semaine kɛ Mali kɔnɔ. Wallahi ala ka maɲumanw bɛ Mali kɔnɔna la. Donc ni minnu mago bɛ a la a bɛ a fɛn m'a ka numéro d'aw ma inbox la. Donc ka famille Kanijalo laka bɛɛ fo, ka Amadu Kanijalo fo fo yan fo Dili. Famille Kanijalo lakaw k'u bɛɛ fo k'u ni cɛw ni baraji u bɛ ka min kɛ Mali ko ye. Donc o tɛmɛlen kɔ k'an ka mouvement Victoire et Gloire ka tɔnden bɛɛ fo ka président ba fo Segu Tunkara, ka Guide Lajo fo, ka Mas fo Patriote la Sako n'a ka cɛdenw n'olu bɛ Cɛlakɔrɔji commune 1 na, k'an ka base fo Gabon Modi n'a ka cɛdenw Samayana Basi ninnu cɛw ka ca. Ni ko n bɛna foli kɛ Pɛnsobakaw, balimaw wele bilalen bɛ bɛɛ ma. Pɛnsoba ko Pɛnsoba ekɔlisoba bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛna taa Victoire et Gloire bureau sigi. N'a ye nin vidéo mɛn Pɛnsobakaw k'a bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi samedi Pɛnsoba ekɔliso. Est-ce qu'il y a faamu? U ka ekɔlisoba yɛrɛ Victoire et Gloire a bureau bɛna taa sigi Pɛnsoba. Wele bilalen bɛ bɛɛ ma. Mɔgɔ mɔgɔ b'i yɛrɛ ye anw ka hakilina kɔnɔ an mara sila Segu Tunkara Guide ninnu ko wele bilalen b'aw ma k'a ka taa Pɛnsoba bureau sigi. Et ta u ka ekɔlisoba kɔnɔna la. En même temps k'a fɔ bɛɛ ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka Victoire et Gloire i bɛ fɛ i ne ka baara kɛ ni Segu ka baara i ni Guide Lajo Mas ninnu an'an ka baziw an ka hakilina ka di an ka idée ka di i jija i ka don Victoire et Gloire la. Wallahi tiɲɛ bɛ mouvement in kɔnɔ, hɔrɔnya bɛ mouvement in kɔnɔ, billahi danaya b'a kɔnɔna la. Donc an bɛ don an ka vidéo kɔnɔna la. Balimaw, siga t'a la Américains bɛ fɛ ka Mali janfa. Américains ye u ka position choisi u y'u ranger France kɔfɛ. France bɛ ka min fɔ Mali ma u bɛ ka baara kɛ ni o de. San ko bɔra France la ko nana kɛ France ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Amérique ye. Américains de bɛ ka janfa ta ka an sɛgɛrɛ. U ye nkalon nana k'an ye 500 personnes faga Mura. San u nana kojuguba wɛrɛ de kɛ. O de la n balimaw bilahi souvent ne analyse bila yɔrɔ dɔw la wallahi a tɛ wuli n sigilen m'a ye. Ne analyse bila a bɛ n ka tiɲɛ dɔ sigi ma ne de tun bɛ k'a fɔ. J'ai été la première personne k'a fɔ. N ko Mura rapport in ne de n sinsin a kan ko objectif dɔ de b'a kɔrɔ. A objectif ye mun ye? Faire peur à l'armée malienne. Hali meeting kɛyɔrɔ la n y'o de fɔ. Ka armée malienne ja tigɛ k'an lasiran parce que ne ye droit international kɛ. Ne b'a conséquence dɔn. Droit international bɛ min fɔ en ce qui concerne la responsabilité des militaires k'u ka responsabilité personnelle.
ne ma fo ngu be ga dabo ngu ga Mali sarasu bagabaga wa ne ma fo ngu be ga dabo ngu ga Mali chef de bataillon lasran bon balmo ni analyse min ka ya shi bon tegala o de William Flane Américain ne flè ka Mali ka sarasi nyemgo fla sanctionné wa abado manamana sarasu te anga chemunu be barala munu yi anga force spéciale ye o flè ka olu nyemgo ka olu de sanctionné ko d'autres secrétaires aux États-Unis ko do ka avoir béchélé bon mo be objectif d'abord we sanction minke sanction siramba côté mais sanction abe ayira de ka fo kunun tigila mo dona natawla ni alama jange nama wuli kanjo o se ka fo eski ya famu ko lo betani nunu e kiriso nyama donc sinon nunu nga warte Amérique wa nunu nga tagali bon je sais pas mais ou ka tagali États-Unis mancha comme armée mo ka formation ngacha sinon nunu nga tagali mancha binunu ou be trenga we mo folo mi sanctionné ko brewuruju ka nyemo ko kobe ke wakatimna Moustapha Sangaré ko le chef du 33e régiment des commandos parachutistes a mime Lassine Togola Alsa Orebe Bafse au commandement non le commandant par intérim du bataillon spécial des forces autonomes allez de beka assumer remplacer c'est le commandant par intérim allez de beka Bafse gérer bi Bafse ani 33e régiment des commandos parachutistes bolmo wallahi nunu bolmo nunu beka koda terrorisme ka nin terrorisme ye nunu ye doron domina o koro de ku ye nimene meleke ye meleke le mawto ye bolmo terrorisme mai billahi bolmo kana terrorisme ye ko gon la wallahi mai u cheninga no mai terrorisme wudo billahi wudo bosse no asiminga unité bolmo unité mai unité nye dangala de anga chedumon nunu mbega fagali minda terrorisme ka a ben terrorisme mana nunu nga tini surtout ye berekura men soro balmo billahi ube bolle ubu marfa ci chodo Mali force spéciale iba marfa ci chodo olu temugu ci paratatao olu be cible visé de no cible visé drobe mi me pa uba visé kongolo d'ici balmo o fleka olu fla olu de doto do est-ce ya famu ko lu no be mura rapportina ma fwa shi bon tegela objectif ye et na fora sa ko américain mega nunu sanctionner mu ne benake ni alama jange na ma famu absega sira lana udusukuna amado tisira absega feno jigu udusukuna parce que droit international humanitaire là afora ko ni srasimi ni no yera ko la kate foko armée ya ke ate fo eta ate ke ka responsabilité emi mega commandement ngere ko de benyini en même temps kwal na kere sambi kononto ani kononton ki benyini oh na ma famu oluti se ka meri ni asimi nunu nga fanga bana ko dondo et ils pourront avoir à rendre des comptes mura situation na donc objectif yi ku lasra na ma famu iga para umbe iga mogodo ba fo a karsa ichugo done imaye et de tobe mogoda. Donc vous voyez un peu où kumeka ni objectif de nini ne kumeka ni foyer ni na objectif nini là d'abord quand sarasu lasra nga chef de bataillon lasra flana e munde ou tena dabla ou continuer ka intervention militaire ka kalonjugu ta ka dana dono pour que ko demander d'abord de 1 même 1000 fois comme Moustapha Togola ani attends Lassine Togola ani Moustapha Sangaré kuku akilat ka uga snogo ko ngomirana mode ko 33e régiment RCP Bafse bataillon spécial de forces autonomes quand on a checkele a ben ala chateta yinga CPI la on a checkele ate yinga kiriko la waka fanga eta e kante frega me enclo la kala nga sarasi yinga ko enquête dama ere anga sarasi te yinga ko wa ko mura ko enkabe blanwa sarasu de te yinga ama fo wa continuer nya dlare me kanga sarasi de te yinga ni mo ya nga sarasi yinga balmo
abe boy ni sarasu che abe ke ini en population che billahi an kala an jola an sarasu ay keleke bosu ay mugu ci chomin kadawe an brewruju ay keleke chomin kadawe ati nyininga mali kiriso fe ati nyininga je kiriso fe ko terroriste ko dama yere nkame terroriste ko ma ante jenaye bi ante jenaye sini ka nga sarasu de obe ka dabo minga ma parce que na fura ko ga enquête ke obi bo kele daga la kana enquête ko na la an nga sarasu de te bo kele daga ku ka continuer kele fe billahi amu ko akera ni fanga ya simi nga fanga o akera mo wara na na simi ko fo ku te nyini nga mura situation na ku ka continuer kele fe o ka mugu chi o kana mugu jo an ko janfa yo obe fe nunu nga mugu chi rejo en ala changa force spéciale ngolu de be en première ligne na fura ko jana ma jigina ko terroriste wu ye keke ko terroriste murutira ube nunu ne blagata ube RCP blagata ube BAFS blagata nunu nga mission de fleni ka terroriste nunu ne tegele me terroriste la nunu ne be en première ligne je donte ko nunu ne te opération na ko kona blina ka gelara ko takami me ko te klon ka nga kay balma nunu ne be envoyer en première ligne nunu checkele u barga ka boni terroriste bakele nunu checkele u be terroriste bakele ye anga ni cheduma mo force spéciale kele a formation état be war min do ala kabako redo wakante jena ko sarasu ku akili tige o ku akili sigi BAFS ani brewruju ko foi te usoro o ka continuer nu ka kele wante fega me anga anklola état nunu shikana buka commandement na o ka tuka commandement ngono o ku ka barake wan sera niveau do ma mali autorité ay américain wala ka kangarta an sigile mega awlay ni américain chien flash chien saba o be mana kanta ga nyeshi mali ma ni france we kokana ame communiquer ga france kama ni ministre e kokana ame communiquer ga ministre kama ni sedao e kokana ame communiquer ga sedao kama sedao ro do ma amerique ti jina États-Unis te jina ay communiquer ga kangarda me kangarde me na tigera ka te to America ambassade mbalmo na ka nga fermer abe fermer ira ya fermer o massa Corée du Nord et Amérique ambassade fermée ou massa Corée du Nord et relation très Amérique bega na fa jumene nya anye ame wakati mna est-ce que avion américain mamulo attends avion de chasse américain tambulo hélicoptère américain tambulo blindé américain tambulo Amérique kumanga sera sous formé ou brewruju formé aita la ni blindé bubolo ni Amérique nga blindé bubolo aita la no ga soro Amérique nga arme lourde bubolo balmo en sera niveau donc il est quand vraiment en autorité yoro fenela ou kucho Amérique te dine en marobe ala en état ka communiquer état a communiquer bi en met transition soutenir en na yoro ngane kodo be kana abe antoro memuma kun anfe amana me kanga basu chedo anga brewruju garde nationale mali armée na ya me kolu tagamara terroriste ka al nin dusukasi mana politique sera là iba do kame ino quoi tellement que l'armée constitue notre source de satisfaction donc am magobe anga état ka communiquer am magobe anga état ka informer am magobe anga état ka an kuna doni et disons ka an kuna funi ku ye communiquer que américain kama ka ira ou be jamfamina fanga ira c'est le principe de réciprocité o manga sarasi fla 3 fois en Mali fanaka Amérique ou ka au grade ou ka commandement nyemoro mi me Africom na ani ni liembe anuga sarasi munun chea Mali fanaka Amérique au grade fla sanctionné o de réciprocité de ay malien dogore là c'est ça le principe de réciprocité wako asiminga jigike peuple de aka jigike aka jija ala kama asimi et en force du chemin nga yoro nga stratégie oubla ala kama ake ala kama nga yoro fere dobe en kelentise ko kenni ani awma jesa c'est dire war ko te faut na ma grenyo na ga stratégie dobla en place stratégie civilo-militaire stratégie d'or kanga bla civilo-militaire communauté internationale be fega anjafa bila côté anyafo o kele le be sega fanga kisi wallahi america on te sera kay marfasa mais nous yebe kani population me yon fait stratégie bet sega fo réseau ka e ala nani awi sigra
ka stratégie bla billahi américain mais échoué ou échouera Corée du Nord ou échouera Iran ou échouera Venezuela a base base population américain bolla ga bo Afghanistan a base résistance populaire de ay siganga ou la ben c'est ça ala ne bora kuma la